aywa mado de bolebe e réseau kan fan bɛɛ ko an ka général ba général Sadio Kamara ala ka hinɛ la ko ka saya ni bi cɛ ko Mali silamɛw ko munna k'olu man kunnen bɛ k'olu tɛ ka bɔ ko ka majugu minnu ye attaque kɛ ko k'o condamné ko marifatigi ninnu ko k'olu condamné an ɲɛ bɛ maa dɔw la u bɛ campagne na u bɛ ka silamɛ ɲɛmɔgɔw la gosi a kuma la a kuma u bɛ ka réseau u bɛ ka mɔgɔw tulo kɔrɔla gan réseau fan bɛɛ a kuma la Sadio Kamara ka saya depuis Sadio Kamara sara fo bi ne Sékou Tounkara ne ma baara kɛ Sadio Kamara sa billahi ne Sékou ne wallahi billahi ne ka sokɔnɔ la kɛra ko bani de kɛra ne ka sokɔnɔ malien bɛɛ bɛ Sadio fɛ fo ni mun tɛ Mali fɛ wallahi Sadio ka bani a jira ne kan Sadio kɛra ne Sékou Tounkara fɛ Sadio kɛra Choguel fɛ Sadio kɛra M5 fɛ Sadio kɛra yɛrɛwolo Déboussy par fɛ ni Sadio ka saya ma digi anw na o kɔrɔ k'a fɔ an m'an yɛrɛ ɲininka an ye maa min ye Sadio ka saya digira an bɛɛ la aw kɛra Sadio ka saya ta k'a b'o kɛ jagobakun ye ko Iran ko Iraniyɛnw k'olu ka gidi n'o ye Ayatollah Kamini ye k'o sara ko Mali silamɛw wulila ko k'o su kasi ko Mali silamɛw wulila ka wulikajɔ k'o la ko mais ko général Sadio Kamara sali mun filɛ nin ye k'u bannen bɛ ko ka bɔ ko ka kuma o ko la k'a sɔrɔ u ka pajiw sanfɛ an karamɔgɔ Aïdara u ka mɔgɔ Amsardini page sanfɛla ninnu fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ ye duwawu don Sadio Kamara ye u ka pagew y'a kɛ Solomani ka kuma caman bɛ kɛ vendredi de fɛ Sadio Kamara ban an ma don a vendredi fɔlɔ kɔrɔ fɔlɔ Sadio Kamara su ma don fɔlɔ aw bɛ ka wuli wowonci la fan bɛɛ ka Solomɛw la gosi wagati n'an bɛ ka Kidali perdi n'a fɔra ko déstabilisateur minnu bɛ ka bɔ ka nin kuma in fɔ aw de ye déstabilisateur jamana kɔnɔ parce que aw bɛ ka jan dɔ de da Mali karamɔgɔw ɲa aw b'a dɔn marifatigi ninnu bɛ Bamakɔ fan bɛɛ u bɛ ka jan dɔ de da Mali karamɔgɔ ninnu ɲa k'u bila piège dɔ kɔnɔ n bɛna tila k'an da don o yɔrɔ la Sadio Kamara bani ne Sékou Tounkara duwawu dun a ye ne Sékou Tounkara tɔɔrɔ billahi ma se ka baara kɛ Sadio Kamara bani bi cɛ ma se ka baara kɛ bi fo bi wallahi Sadio ka bani a jira ne kan ala ɲɛ bɛ ŋaniŋɛ la a ye ne Sékou Tounkara ka video sigi Sadio Kamara contre la transition daminɛ ni bi cɛ ka video spécial sigi ka Sadio Kamara photo gulon kala gosi depuis bandaw gɛnna fo bi a video kelen tɛ yen ko ne Sékou Tounkara bɔra ka Sadio Kamara ta tɔgɔma k'a frappé a tɛ yen n kɔni tun bɛ dɔ fɔ Asimi ma n bɛ dɔ fɔ Modibo Kone ninnu ma mais jamais Sadio Kamara bɛɛ ka taa n kɔ lajɛ ne ye Sadio kanu de n kɛra fɛ n bɛ duwawu fana don ala ka da yɔrɔ ɲa parce que n b'a dɔn hɔrɔn de don yɛrɛwolo de don silamɛ de don cɛ aw kana na mɔgɔ ka saya kɛ politiser sa aw de ye Mali cibagaw ye o de kosɔn n k'aw ma maa min bɛ confusion créer révolution kɔnɔ olu de ye faso cilaw ye a bɛ ka taa baga karamɔgɔ ye kodama min régler Mali kɔnɔ an karamɔgɔ Aïdara ye kodama min régler Mali kɔnɔ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ Mayi Ouattara Goïta ninnu ni silamɛ ninnu ye wulikajɔ min kɛ ka kodama min régler Mali kɔnɔ aw jumɛn y'a kɛ an ka i jɔ dɛ parce que gɛlɛnkan dɔw de bɛ réseau kan quoi u tɛ kulun kunna u tɛ kulun jula u bɛ ka mɔgɔw tulo kɔrɔla gan ni naganaga k'a fɔ an k'u kuma ka na mɛn fɔlɔ o kumana jamana karamɔgɔw ma n'o ye diinɛ laselaw ye maa dɔw bɛ a dan tɛ o kumana jamanatigi la mais a dalen don diinɛ lasela ma nin waati in tɛ daden waati ye o kumana nka ni nin wale ninnu ɲɔgɔnnaw kɛra jamana wɛrɛw la aw de ye maa fɔlɔ minnu bɛ bɔ ka banderole imprimer arabuw tɔgɔ la o kumana ka banderole imprimer persiw tɔgɔ la k'u photo bila aw ka salon kɔnɔna na ka sigi ka video kɛ ni fierté ka taa média la wala k'a fɔ min kɛra jamana wɛrɛ la o ma bɛn aw ma mais o ɲɔgɔnna kɛra aw ka jamana na an tun y'a fɔ parce que a ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ yan o ɲɔgɔnna ti tɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ o kumana ka so taara bombarder i n'a fɔ min kɛra arabu jamana na o ɲɔgɔnna ka maaw ni to a la o kumana aw bɛ min n'o dun kɛra jamana wɛrɛ la a b'o kɛ f'aw bɛ miiri waati dɔ la k'aw bɛ cotiser ka taa o jamana dɛmɛ o kumana maaw bɛ ɲini ka sigi aw la han voilà o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ka message ɲɛsin bɛ Al-Qaïda mɔgɔw ma n'o ye jinimu mɔgɔw ye malien bɛɛ ye kuma in mɛn dɛ ni tɔgɔ ɲinina de bon n'i bɛ Mali déstabilisateur dɔn nin de don walayi bilayi a ko a ye nkalon tigɛ ko Iran ye arabu jamana ye Iran tɛ arabu jamana ye alimami mun fagara Iran ne b'a fɔ ma ko Ayatollah Kamini guide suprême Ayatollah tɛ arabu ye
persi de don malien bɛɛ bɛ se ka taa a recherche kɛ Iran tɛ arabu jamana ye o kelen ye Iran ka contexte ni Mali ka contexte u ti kelen ye u ti fala u ti bala o ye fila ye Iran ta jamana fila de bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ Mali bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw de kɛlɛ u kɛlɛw ti kelen ye sabanan fana ye mun ye Iran ɲɛmɔgɔ min fagara karamɔgɔ de don karamɔgɔba de don karamɔgɔba de don ale t'i n'a fɔ gouvernement mɔgɔ dɛ ale non seulement alimami de don en même temps aussi Iran ɲamɔ masakɛ de fana don Iran masakɛ de o de don awa karamɔgɔba de fana don awa arabu tɛ i ye nkalon tigɛ bon sisan o ye o yɔrɔ dalen kɛrɛfɛ bon Iran ta o ye jamana dɔ ni jamana dɔ de jamana dɔ de taara bin Iran kan bon anu ta jamana an tɛ ka jamana ta tɔgɔma ko nana bin an kan minnu bɛ ka bɔ k'a fɔ k'olu y'a kɛ maliyɛnw de don maliyɛnw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na Sadio Kamara a salen a digira Mali silamɛ ɲɛnama bɛɛ la Mali silamɛ bɛɛ y'a condamné e mun bɛ ka bɔ k'i yɛrɛ kɛ silamɛ ni ye tɔgɔ ɲininaw di an ye Kidali perdi ka Kidali région bɛɛ perdi au lieu que an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ maliyɛn kelen o de kosɔn n'i ye jamana kalifa ma qualité dɔ la maa sugu bɛɛ bɛ kuma Mali silamɛw ye wuli ka jɔ min kɛ Mali ko caman na an karamɔgɔ Aïdara ye ko dama min la sa ani Imam Diko i bɛ se k'a fɔ Imam Diko ko man di ye mais Imam Diko ye wuli ka jɔ caman kɛ ka Mali sɔrɔsi caman bila o ye tiɲɛ de karamɔgɔ in fɛn fɛn filɛ o bɛɛ y'u seko kɛ Mali révolution ka taa M5 na ka na fɔ i yɛrɛ wolo la karamɔgɔ n'an dɛmɛ bɛɛ kɛlɛ bɛɛ la e kun bɛ yɔrɔ jumɛn o don e bɛ se mun na o ye lagosi de maa si t'i dɔn maa t'i dɔn i bɛ bɔ dɔrɔn i bɛ mɔgɔ lagosi dɔrɔn de kɛ a bɛ sula bon nin ye occasion de Sadio Kamara sara su ma don aw bɛ k'o su kɛ kɛlɛkɛ bere de e yɛrɛ e kan k'i yɛrɛ n'a ka sɔrɔ e ye silamɛ de parce que silamɛ man kan nkalon tigɛ mais e ye nkalon tigɛla de e nkalon tigɛla de et puis ce qui m'a beaucoup choqué o ye an yɛrɛ ka petini dɔ ye an ka nin ka kuma lamɛn karamɔgɔw Mali wajulukɛlaw Mali diinɛlasilaw aw y'a kɛ to mais an tɛ k'aw ye dɛ an tɛ k'aw ye an tɛ k'aw santi an tɛ k'aw kumakan mɛn an tɛ k'aw ka dɛmɛ ye mun de kɛra Iran attaqueli minnu bɔra k'u cɛsiri Israël attaqueli minnu bɔra k'u cɛsiri minnu ye wari fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa arabu jamana na ko guerre b'o yen nɔ bon nin nkalon di arabu jamana tɛ Iran tɛ arabu jamana ye u bɛ ka kuma fɛn dɔ la o tɛ fɛn min yɛrɛ dɔn Iran tɛ arabu jamana ye o ye kelen ye filanan fana ye mun ye tuguni i ko ko k'aw tɛ ka karamɔgɔw ye karamɔgɔw yira o karamɔgɔw yira a ye taa karamɔgɔw ka page sanfɛ o y'a bila aw bɛ ka kuma ko karamɔgɔw ka bɔ ko ka condamner chaque fois aw ye nin de kɛ hali kayi sira tigɛlen aw wuli a ye karamɔgɔ buruja ko karamɔgɔ si tɛ ka kuma bon ni karamɔgɔ kumana k'i da don jamana ko la a bɛ tila k'a fɔ ko karamɔgɔ man k'i da don jamana ko la aw de b'a fɔ cu aw de b'a fɔ ca hali karamɔgɔ bɔra ka condamner o bɛ Sadio Kamara sara o b'a saya baliya jɔn bɛna taa seli Sadio Kamara su kan karamɔgɔ de tɛ wa karamɔgɔ de bɛna seli Sadio Kamara su kan aw cɛ aw yɛrɛ bonya sa cɛ karamɔgɔ de bɛna seli Sadio Kamara su kan Sadio Kamara satɔ silamɛ caman sara la misiri kɔnɔnaw la e cɛ a ye sabali a ye kɛ hɔrɔn ye sa a y'a kɛ ala kama a ka kɛ hɔrɔn ye bon n'i y'a ye déstabilisateur ninnu de don quoi ni maa ninnu de ye déstabilisateur ye c'est pour ça Sékou Touré bɛ kuma dɔ fɔ la ko l'ennemi de la révolution ko c'est la confusion an k'o yɔrɔ lamɛn. Je vous demande vraiment de voir l'avenir et de revenir à la vérité. On ne peut pas construire l'avenir en s'enfermant dans la confusion. Et nous, qui parlons de révolution et de progrès, disons, le premier ennemi d'une révolution, c'est la confusion. Ma belle fleur. Agne Kidali perdi, ka Aiglok perdi, ka Tessaliti perdi, ka Labezanga antar Labezanga ni mafliko perdi. Ambeka Gao Fangli perdi, Agne Tomoktu Fangli perdi, Anganor Beninga mina auna. Au Fanabeka Bamako Kalaya 600, ka Bamako Kalaya. Bon 2012 de Agne Mali Norbe perdi Nchugula. Ubena Mangankulun Chike Bamako Rodoro, Erebelu be Orobe mine. Ni faso de Njugu fora au de fora. Au te horongi. Wala bilay. De pas ma wolo Mali karamogo be ka Mali problème yi réglé. Mali karamogo ye Sadio Nganama tantu ya nakasa. Au kumbe yoro jume o don
aw jume aw gelu wa ka be boka Sadio Camara tantôt avec ka karamogo mun na gosi ne be exemple yire la Mali karamogo be Sadio Camara Mali karamogo be Sadio Camara fait Sadio Camara de kumbe kuma Assimi ni religieux cha auto kalama Sadio Camara de kumbe kuma ni problème Assimi Goïta ni karamogo nyonche c'est kumbe ke Sadio Camara ma Sadio Camara de kumbaba Mali karamogo e Sadio Camara nyanama tantôt o sale aw na figu de be fe kana do oula parce que me kuma kele fo plan ye munye ka karamogo bla ka bo karamogo nunu chamambe amogo baw chamambe oluka bodron oluka bo ka kuma do fo dron oluka misiru ka tachi abe fo de gake abe fo de gake karamogo fen be ou bébé Mali fait wallahi bila bita soro do de peut-être bita soro do dogo nun fait mais nous be useko ke Mali ko la an karamogo dara be ka seko ke wallahi ni fen be be useko ke Mali ko la ay sabala ke horoni aka nga jamana to aga lafia ni ene ke Mali président ni nous be bu gel fermé parce que nous ye jamana ci la ou de nous be ka confusion créer nous be ka malien foutne do nyokona mama bi halala ye ifa de bi jamana fa ite do ni ku model la ay Sadio Camara ka saya ke jagoba kundi kabe moko kalenai Sadio Camara sarachugo mamba don Sadio Camara janfaradi be bodon abo wuli ka taga moko klokorla chauffer karamogo do ye Sadio tantu anyana ma ante jango laje ni Sadio ni Yamusa entre na nyogon fe bu fo bu barkada ni mi ngana no manyango fo ni mi vena nyana mo fo alhamdulillah abdu Sadio action do ke nyana a jaranyi Sadio Camara, ministre de la Défense, wallahi. A jaranya fuka dama tebe. Bajalala, anga musokoroba, aja sumba samaki. Abaka bani ge yorola. Ambi janaza yorola. Wallahi kwanga ta misirila. Kare saba. Antamana. Wallahi Sadio tamana sela. Anofe. Aya gira na ko sorda sibu. Katama sela. Anofe. Katag misiri kono. Debe mi feseledu. Debe pousser babala. Nere ka kalande umbala kone kana yele debe inga kone te konga fini binoko. Sadio sabara bwa sela yoro beka joki yele ki do debe ka. Ndego kalande umbango ministry kunduru jora debe binga ngo garibu bi banga joka wa. Ansela debe inga ana pousser ka seliba anga kila ka tama nyono fe kanna anda na ubika shaji mi ngira la kwa kata sigi wallahi ay fanda shaji ni dola jedura ka tena katisi nya fo keneka ngo monsieur le ministre ndi ye femi kenyana ajiaranyi man tawadda lillahi rafa'ahu Allah yera majigi ma baw jogodo yera majigi ma nyera mo jogodo yera majigi ba Allah taala bi korata kuma be fleni kuma be fle aw nafigi aw jume aga wajulu ke la Sadio Camara tanto Sadio Camara tanto wala video na video angalaje ya tanto video mina e ma ke mo nyana ma no fe kelege fo sali toujours ale ba sura me nyogo de nyini ko la gushi mana kola anga jamana to aga lafia ala kama ay tane segu tungara ka video daje nebe dofo Mali surasi be ma fo Sadio ta la jedro ne de kumbe Sadio defa ne de kumba ira ngo janfa be Sadio contrôle Sadio kara yere wulu fe Sadio kara M5 fe e na ma ke Sadio fa me ke jon fe Sadio ka saya jira on M5 kan ka teme dien mo beka aw ne be ka Sadio su kasibi aw te ka Sadio su kasi aw be ka Sadio su ke aw ka keleke beredi Sadio fagali mu kara jira on di kan Sadio fagara on de no fait parce que Sadio ko kale be changement de fait ina fo on be changement fait chokomina Sadio fagara di c'est la pire et simple vérité awa tien be bange dona domini bitiklengi abeka munu to fo ko lu condamné ou lu tede munu be ka kule ba do mo kamindo ay ke horoyin e karamogo do ma Sadio tanto anyana ma Mali karamogo be ba fait Mali Sulamé be ba fait et puis avec apprécier Sulamé nous nga wajulu be ke vendredi de fait juma na tala iba e kutuba la be Sadio tanto fambe e tie sara tie suma do tie suka nga do jeudi ni tie sube do do mina Sulamé bebe na odo na Sadio be tanto odo na ko be ka au pressé ku tie suma do abeka mo tlokor la gwa tie su don na Sulamé be kuma odo parce que Sulamé de be ke odo Sulamé de be ta su seli odo ka fri de na figi de nunu ou be réseau sans faire ka mo tlokor la kala na figi de yala des bandes de voyous Sadio su don ni ba don Sadio mami
Sulamaw de bena kuma ka do ne dalembe Aïdara la ne dalembe imam Maï Ouattara la ne dalembe nous be dusu kasilen bebi mais foutez-nous la paix. Moi Sulamaw de bena ta shuku Sulamaw de bena ta sela suka Sulamaw de bena wajulu ke ashukuna o wajulu de la kuma timambe bola ay faraka bo mo la foutez la paix aux gens. Bonia e malete tanya fa utara mo prepara mo pia lo neta ku kenyo ka ko maliko ni jamana marala mo ni asimi fanga te ni mo ni ndobe kuma uyo confusion créé yanga révolution tien anye kidali perdre anyo robe perdi bon ubuto na ambe tamo tu perdi ubuto na ambe ga o perdi awni ala na krache ali mamunu be ka marfata ka on kele anuga mo sara tu yerama ka nyoko kele u rama kele no nyoko fe munu be ka on kele bi marfatiki munu be ka on kele bi uyo nyoko faka ka temo klara ga yafa nyoko mo betke be nyoko bulu bi o le be ka je ka on kele aw be ka on fara aw be ka lamu de ka on fara sulame na figi ko so Mali Sulamaw nga bunya ba ukan Malion akana bi confusion kono mbe doudu mama be ka Mali janfa ne segu tungara bala aw munu klobe na aw klobala aw be bala mama e faso de jugu mama be ka Mali janfa ala ede masaka masai ala ka beli mama be ka Mali janfa mama te Mali fe fiu mama be ka baraka dogodogo la ni Mali jugu yi ala ka be ko da fien la ala ka be libu ala ka bege yigo fly ala ka beta tien ka be halaki bega foko amina arabi ne bet le kan do dongo donde menti fe furata la doko de ko figa foko viva simi awante entafo so e na figi de ma akoko Sulamaw dote président fait mo be mo ne na Sulamaw na figi na ba nyina ni so idu non vraiment ces gens de personnes là neta do nundo ni ne ni chen kungulo rombe énervé de ko Mm-hmm.